Dante Tech informatique dans votre langue kalategedon fo ankakana. Ne balimaw aw ka foli bɛ yan nɔ nin ye an sigilen walanda mun kan ni o ye k'a fɔ an bɛna kuma Windows 2011 ni i bɛ fɛ ka ale programme bɛɛ dayɛlɛ ni danfara min b'ale ni Windows 2010 ta la i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen Windows 2011 kurakura mun bɔra ale menu démarrer ni o ye programme yɛrɛ dayɛlɛ yɔrɔ belebeleba ye ale bɛ camancɛ la wa mɔgɔ dɔw fɛnɛ ta bɛ yen nɔ par défaut olu ta bɛ ni i da kɛrɛ la yan nɔ mais n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman baden ta o bɛ na i da camancɛ la bon ni i bɛ fɛ ka programme bɛɛ dayɛlɛ i b'a a digi menu démarrer in kan o bɛna kɛ i bɛ i ɲɛ kɔrɔta ka taa sanfɛ bon yanni an k'an da maga o la fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ko menu minnu bɛ yan nɔ programme ni application minnu bɛ yan nɔ i m'a ye a sɛbɛnnen bɛ ko épinglé o kɔrɔ ko k'a genge olu gengelen don nin yɔrɔ la i bɛ bari ko olu ye i ma tamasiyɛnni fila ye olu tamasiyɛnni fila o bɛ olu duguma ni o ye tɔmɔni finmani fama ye kalakisɛnin dɔ bɔ o duguma a sɛbɛnnen bɛ nansarakan na ko page suivante n'i ye a digi o kan a b'a a tɔ bɔ ka yir'i la o kɔrɔ k'a fɔ i bɛ se ka don ninnu kɔnɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma don programme bɛɛ kɔnɔ ni i bɛ fɛ ka don programme bɛɛ kɔnɔ walasa ka se k'a ye k'a fɔ ko programme minnu bɛ yen nɔ i b'i ɲɛ kɔrɔtan dɔɔni a sɛbɛnnen bɛ ko tout ni o kɔrɔ k'a fɔ ko a bɛɛ kalakisɛ min b'ale kɛrɛfɛ n'i y'a digi ale kan dɔrɔn n'i ka tɔgɔmalikɛla ja ye i bɛna don programme bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ i bɛ programme ani application i mago b'a fɛn fɛn na i ka latigɛlan kɔnɔna la ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko téléba i bɛ olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ale kɔnɔna la n'i bɛ nin yɔrɔ la sisan a bɛ kɛ i b'a fɔ kɔrɔlen i bɛ Windows 2010 ta la cogoya min na o la o b'a to k'a fɔ a bɛɛ ye kelen ye danfarani mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ ye nin ye misaliyala ni i bɛ fɛ ka programme walima logiciel kura dɔ dayɛlɛ bɛɛ bɛ mun dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ni ale ye gafe sɛbɛnfurabulu wɔɔrɔ ye i bɛ a digi ale kan dɔrɔn i mana a digi a kan a b'a ale dayɛlɛ k'a yiri i la nin yɔrɔ de kun don k'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka tulomajɔ la